بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم على عباده بنعمتين لا تطيب الحياة بدونهما: الأمل والنسيان. وصلى الله على الحريص علينا بالمؤمنين الرؤوف الرحيم، وعلى آله وصحابته الأخيار وكل من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. Bi ye juma ye, bi y'an ye walanda sabanan kɔnɔ. Bayitu duuru min b'an bolo bi ka fɔ, o de ye ka bɔ bayitu 11 na ka taa se bayitu 15 na. Nka an tɛ fara tuma si, an bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ an bɛ kitabu min kɔnɔ, o ye Kasidatul Hamziya de ye li Imami Albusiri rahimahullah. Nka yan'o cɛ fɔlɔ, an bɛna bayitu duuru ninnu kalan. Ko habadha iqdu su'udadin wa fakharin anta fihi alyatimatu al'asma'u wa muhayyan kashamsi minka mudhi'un asfarat anhu laylatun gharra'u laylatul mawlidi alladhi kana lid-dini sururun biyawmihi wazdiha'u وتوالت بشرها الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء وتداعى إيوان كسرى ولولا آية منك ما تداعى البناء وبالله التوفيق. Bayitu fɔlɔ, a ko habaza. Nka an bɛ hakililajigin kɛ fɔlɔ k'a fɔ an tun bɔra sigida laban min na, an ko a bɛ komi Jawuza'u de y'a ka dugukolo kɔnɔmaw ta k'a don Alakira sallallahu alaihi wasallam ka danbe sanuma in kan na. A filɛ nin ye k'o kuma de tɔ lase sisan. A ko habaza, ko a ko fɛn cɛ ɲuman filɛ sa, iqdu su'udadin, masaya kɔnɔ filɛ sa, wa fakharin, ani waso kɔnɔ, anta fihi, e Muhammadu b'a cɛma, alyatimatu alasma'u. Alyatimatu alasma, an b'a fɔ ko fɛn denni sɔngɔ caman. Alyatimatu alasma, fɛn valɛrima. Arabukan na, n'a fɔra fɛn ma alyatimatul asma, o de ye fɛn min sɔrɔ man di, valɛrima fɛn don, a sɔrɔ ka gɛlɛn. Yatimatu yɛrɛ kɔrɔ ko fɛn kelen, al asma, o de ye fɛn min protégelen don. Donc o mot fila de dan bɛ fɛn valɛrima kan. Allahu akbar. A ko wa muhayyan, a ko fana i ɲɛda cɛɲi fana, ka sɔrɔ kɔnɔ in b'i la, i ɲɛda cɛɲi, mudi'un, n'o o bi kan ka yeelen bɔ, minka, ka bɔ e yɛrɛ la, a bɛ komi ka shamsi, i n'a fɔ tile, tile min fana asfarat anhu laylatun gharra'u, su dibilen min ye yeelenba sɔrɔ ni o tile in ye. A misaliya la, i n'a fɔ su fɛ, su mana dibi kosɛbɛ, i kana bali dɔrɔn ka dugu jɛ ten. Ni tile min valeur bɛ kan ka fɔ k'i y'o braquer sufɛla la, su dibi mana, k'o bɛ kɛ cogo di? Donc asfarat bimana adaat. Naam, o de wa muhayyan ka shamsi minka mudi'un asfarat anhu laylatun gharra'u, ana layla mudi'a bimana adaat al-layla bihadha an-nuri al-bahim aw al-bahi. Naam, baitu sabanan, a ko laylatul mawlidi. Allahu akbar. Sisan an ko yeelenba min, tile yeelenba min carina su fɛ dɛ, ni ka su mɛnɛ k'a nɔɔrɔya dɛ, a ye kuma segin o de ma sisan. A ko laylatul mawlidi. Allahu akbar. Ko donba su, laylatul mawlid, a ko donba su. Nka a ko allazi, a m'a fɔ allati, parce que n'a tun ko laylatul mawlidi allati, o y'a ye sisan a ko bangeli su min, o la a kan bɛ su de ma. Nka a ko laylatul mawlidi allazi, a ko bangeli su, bangeli min, parce que laylatu ye muannasu ye, mawlidi ye muzakkaru ye. O kumana allazi a kan bɛ mawlidi de ma yan. A ko bangeli su min, allazi min, kana li diini sururun, dusukun la nisɔndiya o de kɛra diinɛ ye o su in kama, wasdiha'u, ani farisogo nisɔndiya. Parce que nisɔndiya dɔw bɛ yen nɔ, a bɛ sɔrɔ dusukun na. Nisɔndiya dɔw fana bɛ yen nɔ, a bɛ sɔrɔ farikolo la. Donc nisɔndiya min bɛ bɔ farikolo la, o ye sururu ye. Nisɔndiya min bɛ ye farisogo kan, dusukun ta, o ye sururu ye. Mais nisɔndiya min bɛ ye farisogo la, o ye izdihaku ye. Donc a ko diinɛ ye dusukun na nisɔndiya sɔrɔ ni ka farikolo la nisɔndiya sɔrɔ bi yawmihi, ka fara a don kan. Allahu akbar! Nin yɔrɔnin f'an ka pɛrɛpɛrɛla dɔ tigɛ kɛ kuma in kɔnɔ. An ko diina k'o ye dusukun la nisɔndiya sɔrɔ ni ka fari la nisɔndiya sɔrɔ. An bɛ ɲɔgɔn ɲininka la, dusukun bɛ diinɛ bolo wa, fari bɛ diinɛ bolo wa? Allahu akbar! Arabukan na, u b'a fɔ nin de ma al istihdaru, faransɛ la u b'a fɔ ko allégorie. O ye jumɛn ye? I ka mɔgɔ mankutu ni fɛn dɔ ye, k'a sɔrɔ o fɛn, i kan t'o fɛn yɛrɛ ma dɛ, i kan bɛ o fɛn kɔnɔna fɛn de ma. Misaliya la, bamanankan na, n'i ko manden kasira, a kan ti manden yɛrɛ ma, a kan bɛ mandenkaw de ma. Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko wasalil qariyata allati kunna fiha, ko an tun bɛ dugu min na, k'i ka taa dugu in ɲininka. A kan tɛ dugu in ma, a kan bɛ dugulamɔgɔw de ma. Misaliya wɛrɛ la tuguni, an b'a fɔ ko Usumani ye buteli 10 de min. A ma buteli min, a ye buteli kɔnɔfɛn de min. I m'a ye? Misaliya wɛrɛ la tuguni, fulaw b'a fɔ ko pɛnɛ lumo lasara bangata, ko dɔgɔ nkalon k'a bɛ bange lasara fɛ. O kɔrɔ ye dɔgɔjɔba ka dɔgɔjɔba, o de ka nkalon bɛ bange lasara fɛ, dɔgɔ yɛrɛ tɛ. O n'a ɲɔgɔnnaw. Donc ninnu bɛɛ lajɛlen ye bayitu nin bɛ dɔnni dɔ kofɔ. Dɔnnibaw bɛ kuma ɲɛsin bayituw sigi ta de ka hali balagatigiw ani o kumadɔnnaw kalan o sen fɛ. Allahu akbar! Bayitu sabanan, a ko watawalat bushra alhawatifi. Allahu akbar! Ko alakira sallallahu alaihi wasallam bangedon su, ko taare taarekɛlaw ka welewelekanw de tugutugura ɲɔgɔn kɔ. Donc sisan hawatifuw de ye mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu bɛ kan ka kuma, i tulo b'u la mais i ɲɛ t'u la. Watawalat bushra, misala n'i ko sisan hee, ninnu fana b'a fɔ hee, ninnu fana b'a fɔ hee, ka taa o de u tugutugura ɲɔgɔn kɔ. U bɛ kan ka mun fɔ? An qad wulida al mustafa, aa ko Mustafa bangena bi dɛ. Allahu akbar! Wa haqqa alhana'u, kitabu dɔ la o sɛbɛn ma ko huna'u, ko o nisɔndiya fana, ko o nana sabati ni ka duumi. Haqqa nin yɔrɔ na, sabata wa dama. Alhana'u bimana alfara'u azaid. Bayitu duurunan, a ko watadaa iwanu kisra, ko Kisra fana, Kisra ye furusu masakɛ de ye, ko Kisra fana ka palɛ, o fana koko u nana pɛrɛn ni ka gɔlɔ i n'a fɔ u bɛna bɛn. O yɛrɛ senfɛ yɛrɛ, fo piye 14 karila fɛ. A ko walawla ayatun minka, a ko n'a ma kɛ kabako de ye k'a fɔ e Muhamadu sallallahu alaihi wasallam la, ma tadaa albina'u, kogo ninnu u tun ti pɛrɛn ka ɲɔgɔn wele k'u bɛ bɛn duguma. Nka iwanu Kisra, iwanu yɛrɛ kɔrɔ, iwanu tɛ arabukan ye, iwanu ye furusukan de ye. O kɔrɔ ye ko masakɛ ka bisimilali kɛ yɔrɔ. Mɔgɔ fɔlɔ min ye iwanu yɛrɛ jɔ, mɔgɔ fɔlɔ min ye iwanu dilan, o de ye Banu Shirwan ye. Banu Shirwan, a y'a da san 540 miladi kalo la. Wa fana ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ fana ye, mɔgɔ min ye Kisira masaya tɔgɔ ta. Bimana ni mɔgɔ min ka masaya bonyana Misira ka diɲɛ bɛɛ dominer, o san u b'a o masakɛ wele ko Firaun. Furusiw fana, mɔgɔ min ye domination kɛ, u b'o o tɔgɔ wele ko Kisira. Rɔmu fana kaw fana fɛ yen nɔ, u b'o tigi wele ko Kaisar. Habasakaw fana fɛ yen nɔ, u b'o tigilamɔgɔ wele ko Anajasi. Donc maintenant Kisira, mɔgɔ fɔlɔ min Kisira dara mɔgɔ fɔlɔ min na, o de ye Banu Shirwan nin ye. Ale de fana fɔlɔ ye iwanu jɔ. Mais iwanu ye fɛn sugu jumɛn ye? I b'a dɔn, an bɛ so jɔ k'a kɛ katikare de ye, kokoba naani. Mais iwanu ye kokoba saba de ye. Donc koko vide yɔrɔ, u kɛn bɛ k'o bɔ k'o ɲɛsin bɔ palais yɛrɛ bɔda ma. Sisan masakɛ de bɛ sigi o kɔnɔ. Sisan u kɛn bɛ k'a yɔrɔ in masiri kosɛbɛ. Kisira fana kaw fana tun bɛ waso n'o de ye. Olu yɛrɛ fɛ yɛrɛ, a piye ninnu tɛ ben fewu fewu fewu. Mais ala kira sallallahu alaihi wasallam ka bange su, piyeden 14 de karila a la. Balimaw, ala kira sallallahu alaihi wasallam ka bangeli su, a kɛra kabako de ye. Nka bayitutigi jɔra yan fɔlɔ, an fana bɛ jɔ yan fɔlɔ. O bilahi a tawfiq ya rabbi ya rabbal alamin. Ala ka kitabu in laban yira an na wa bilahi.